Merci, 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 merci. Janet Gero. Ah, Dalou. Allahu Akbar. Ah? Ayiwa wagati la ne bɛ ka ko dɔ de ɲɛɲini nin wagati in kɔnɔ n bɛ fɛ ka karamɔgɔw lajɛ u ka dɔnni
prévu baba minnu b'u bolo k'o de sama ka bɔ k'a tester k'a lajɛ ne ye min y'a la ne nɔfɛ mɔgɔ caman ye min y'a la n'o y'a sɔrɔ aw fɛnɛ b'a ye walima aw t'a ye n bɛ fɛ ka n tɛgɛ da o kisɛ de kan mais mɔgɔw k'a dɔn anw ka baara tɛ publicité ye n b'o fɔ bɛɛ ɲɛna mais tiɲɛ min don n'i ye lamɛnli kɛ ka filɛli kɛ i b'a tiɲɛ dɔn inshallahu n y'a ɲini ala k'a nɔgɔya ala k'a don maa garisɛgɛ la maa minnu n'a ka kan aw salamu alaikum ala ka su yɛrɛ d'an ma n bɛ aw fo n ye rendez-vous di aw ma wa Facebook an bɛna kɛ tan dɔ de n bɛ to ka rendez-vous de di parce que ko dɔw bɛ nalen ko baba dɔw bɛ nalen min ɲɔgɔnna Mali bɛɛ karamɔgɔ ma deli k'a kɛ fɔlɔ wa Mali bɛɛ a dɔnni bɛ karamɔgɔ dɔw la u ma sa ka ban mais u tɛ sɔn bilen k'a dɔnni di n bɛna se o dɔnni ma ala tɛ mɛn kosɛbɛ n bɛ k'a ɲini de n bɛ si ka yala n bɛ tilen ka yala ni n tɛ baara la n bɛ ka ko de ɲɛɲini parce que tiɲɛ bɛ yen n ye tiɲɛ sɔrɔ n tɛgɛ dara kisɛ kan bɛɛ ko dɔn dalu bɛ yen dalu tiɲɛ bɛ yen a nkalon bɛ yen mais tiɲɛ alihamudulilahi an tɛgɛ dar'o kan wa an bɛ k'a mɔmɔ an bɛ k'a ta dɔɔni dɔɔni ka taa ni ala taala sɔnna ma aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ assalamu alaikum merci ala ka su wɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma merci merci merci